Juye kalo tile mugan ni seegin sanba fila ni mugan ani nani aw ni yantuma aw bisimila Mifa production ka kunnafoni dili kɛnɛ kan. Kabini juye kalo tile mugan ni fila sanba fila ani mugan ani saba sariya kura hotara hanga jamana kɔnɔ o cɛla sariya sen 77 o b'a to jamana ɲɛmɔgɔ ale bɛ se ka bɔ a sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ a ma kɛ ni fanga dafiri wale n'a y'a sɔrɔ a ma ka baara o bɔ a sira fɛ. O sariya sen 77 o tara bala ni laseli ninnu kɛra an ka ministru ka ladala lajɛ minnu bɛ kɛ arabadonya fɛ n'o kun bɛnna juye kalo tile mugan ani nani tɛmɛni ma. Hakili jiginna bɛnkan sɛbɛn mun kɛra an ka jamana gouvernement ni rebelle olu ni ɲɔgɔn cɛ ni bolonɔw bila kɛra a sɛbɛnna mais kalo tile 15 la ani ka fara juin kalo tile 20 kan sanba fila ani 15 n'o kɛra Bamako a yirala k'a fɔ ko dan sigira o bɛnkan sɛbɛn na ka sababuya kɛ a kɔnɔnafɛnw ko o tɛ ka bɔ a sira fɛ. Ni laseli ninnu kɛra an ka jamana gouvernement ka kumalasela fɛ n'o ye colonel Ablaye Mayiga. CNT ɲɛmɔgɔba colonel Maliki Jaw ale kun ye tile 3 tagama kɛ ni ka taga Burkina Faso a ka o tagama in senfɛ araba tɛmɛnen ani ye wasabulon ɲɛmɔgɔba Dr Ousmane Bougouma ani yen kumana Burkina ani Mali o wasabulon kɔnɔna kow kan min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye yiriwa u ka don u ka baaraw la. Cɛncɛn jamana 3 o douaniw ɲɛmɔgɔ u kun ye ɲɔgɔn lasɔrɔ araba tɛmɛnen Niger jamana kɔnɔna na ni ka hakili falen kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye AES ka bɔli la CEDEAO la a kana se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin a jamana kɔnɔdenw ma. An ka seko ni dɔnko baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu u ye bataki bɔ juye kalo tile 22 tɛmɛnen o y'o kɛ ka ɲɛsin an ka baara ni forobaca a minisiri ma k'a ladɔnniya k'a fɔ k'u bɛna tile 3 baara bila kɛ min yɛrɛ bɛ a daminɛ araba utikalo tile 6 ka taa a se utikalo tile 8 ma ni o bɛ bɛn alamisa ma ka sababuya kɛ k'u ni administration mɔgɔ u ye bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ mais kalo tile 4 sanba fila ani mugan ani 3 ni o baaraw olu tɛ ka bɔ a sira fɛ. Jɛkulu min ɲɛsinen don sɛnɛkɛfɛnw olu bayɛlɛmali ma u ye lajɛ balilen kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na lajɛ min yɛrɛ senfɛ u ye hakili jagabɔ kɛ kura ye tuguni min bɛ se k'a to yiriwa u bɛ don u ka baaraw la ɲinɛ san kɔnɔ u y'a ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinɛ sanba fila ani mugan ani 4 musaka minnu bɛna don a la u bɛ taga bɛn sifa wari miliyari 2 ani tila ma. Mali dugu laban ɲɔni Aligérie cɛ ni a bɛ fɔ o ma ENFARAC a bɛ san caman bɔ ni yɔrɔ kofɔlen na a kun bɛ Mamoudou Tilo olu ka bolo kan nka an ka finitigilakaw olu ka wulikajɔ bolo a yirala k'a fɔ tɛnɛn tɛmɛnen na a yɔrɔ in a seginna Mali ma. Walasa dɔw bɛ se ka bɔ sirabankan kasara la cogoya min na Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso mara la kabini nin dɔgɔkun in daminɛ juye kalo tile 22 fo ka taa a laban bilasiraliw o kɛra ka ɲɛsin bolimafɛntigiw ma ni ka ɲɛfɔli kɛ u ye sira sariya o tali bala ani nɛgɛjuru sɔrɔ olu fana tali la sira kannaw la. An bɛ taga kɔkan kibaruyaw la Senegal ani Gambi o kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmɔgɔba u kun ye tile 2 lajɛ kɛ juye kalo tile 23 ani 24 kɔnɔ ni o kɛra Gambi jamana kɔnɔ. O tile 2 in kɔnɔna na u ye hakili falen kɛ ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan walasa ka u ka dancɛw lakana. Ka bɔlɔlɔ sira min bɛ ni o dɔ ye Facebook ye araba tɛmɛnen Nigériyakaw fɛ o ba 63 o de cira ka bɔ u ka Facebook u ka bɔlɔlɔ siraw kan ka sababuya kɛ kolangolo kɛw ye. Ka kɛ ni sanjiba min nana Ethiopie jamana kɔnɔ n'o kɛra sababu ye ka mɔgɔw ka du lawuli ka bɔ a yɔrɔ la juye kalo tile 22 tɛmɛnen Gofa ni ale ni Ethiopie faba yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ bɛn kilomɛtiri 450 ma a yirala k'a fɔ ko maa kun fɔlɔ minnu sara o kun bɛnna 229 ma ni o cɛla 180 148 o ye cɛlakaw ye 81 o ye muso ye. Araba tɛmɛnen a yirala k'a fɔ ko kura wɛrɛ bɔra tuguni ko mɔgɔ 257 olu de sata bɔra a la. An bɛ taa Congo RDC dɔgɔkun kelen kɔnɔna na dan sigira maa 40 u ka ɲɛnɛmaya la ni o kɛra kulu marifatigi dɔw fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko ADF Nalu ni o kɛra Beni mara la Congo RDC jamana mara yɔrɔ dɔ la k'o sababuya kɛ diinɛ ko kɛlɛ
u ka finitigilakaw ka laseli la ADF nalu ni jɛkulu ninnu u bɛ Benin jamana kɔnɔ k'a ka ca ni san 10 ani kɔ ye wa dɔgɔkun kelen kɔnɔna na k'u bɛ ka u yɛrɛ tila Kongo jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Uganda jamana kɔnɔ u ka wasabulon fanga sinamatɔn mɔgɔ 3 u bɛ fanga ka bolo kan ni laseli ninnu kɛra tɛnɛ tɛmɛnen u ka finitigilakaw fɛ ka sababuya kɛ u kun ye wulikajɔ dɔ kɛ min kun ɲɛsinnen don yuruguyurugu kɛlɛli ma nka a wulikajɔ in kun ma yamaruya u fɛ o hukumu kɔnɔna na u minɛna ka u datugu fɔlɔ. Kenya jamana kɔnɔ ka kɛ ni wulikajɔ min kɛra olu ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun kelen kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmɔgɔ William Ruto ale gouvernement kura o sigi sen kan araba tɛmɛnen ni o kunbɛnna juillet kalo 24 ma nka ka kɔn o don ye a bɛ kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ Kenya jamana kɔnɔ murutili wale o kɛra u ka jamana kɔnɔ n'o kun fɔlɔ daminɛna juillet kalo 18 na u ka jamana sinfilakaw fɛ ni olu kun ye a laɲini ko yɛlɛma u ka don u ka jamana kɔnɔ ka jamana ɲɛmɔgɔ kura ka o sigi u ka jamana kɔnɔ o wulikajɔ in senfɛ a yirala k'a fɔ mɔgɔ 50 o sata bɔra a la wa min ye mɔgɔ 400 olu de joginna. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na an bɛ foli lase bɛɛ ma ni wagati kofɔlen na aw ni ce aw ka kulomajɔ la ani lajɛli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la ka foli ba lase an ka dibila baarakɛbagaw olu yɛrɛ ma Ala ka bɛn ni basigi sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantɔw bɛɛ la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ.